Balimao Kuma très urgent. Balimao billet samedi 5 juillet 2025 aywa ko indien ka nyamogo bora ka Mali ayini Mali nyamogo fe ko bamba ci wale mogo ye attaque mun ke Kayimara la ku ye indien ka jamana de ma saba ku yo o salon ka tanoi ko indien ko Mali autorité ka moyen beke wala sa ulu ka bla anyo kuma o de me bololo sanfɛ aywa amba fo Mali ngena aw kana paniquer ne bebe keleina anga surasu souteni Mali surasu mogo be Malien be ka soutenansi la maintenant yo information were de fana metuguni o kofe ko ube ka sumunde ke ko Ablaye Job ne ka bonya be Ablaye Job ka Mali ministre des affaires étrangères ko Ablaye Job ni maramba de kumbe ka sumundumani ke wakati mina anga dugu atakira te teme amatla sukasi la kanya me ko Ablaye Job oh ko maramba kumbe dongli dala ko Ablaye Job nunu sigile mani Mali mogo ba chama quoi bon ne dogonde marambay jeli Mali jeli be kadni Mali dongli dala be fana kadni voilà donc n'était fin fort et puis mo kana kuma jugu fo ne ra dogoni ma quoi no e marambay akana kuma jugu fa male ka fotité quoi mais Ablaye Job depuis transition d'amina n'était qui critiquer n'était fait qui critiquer quoi et puis n'était critiquer il kana bini filin kono quoi yeah il ko kadne trop Ablaye Job fleur Ablaye Job aleni sado kamara ko kadne n'était so luma quoi tiena ou be barala ou ka baraw kay donc Ablaye Job kana to ka bini erreur nun kono quoi ne kente na kuma jugu fima voilà et puis amena do nga sujet o konnan Malion aywa anye information folo mi soro Mali abina fo indien dimine no doni de mais ni bébé baraina donc qu'on rencontre entre l'ambassade du Mali à l'Inde à propos d'un grave problème au Mali. Le 3 juillet 2025, l'ambassadeur du Mali en Inde, le général Félix Diallo, accompagné de M. Souleymane Kone, a rencontré les responsables du gouvernement indien pour évoquer un incident très préoccupant survenu dans son pays. En effet, le 1er juillet 2025, des hommes armés, probablement membres du groupe Génim, ont attaqué une usine de ciment Diamond Clement Factory à Kay, dans l'ouest du Mali. Lors de cette attaque, 3 travailleurs indiens employés par l'entreprise Diamond Cement Mali SA ont été enlevés. Ce même jour, le groupe a également mené des assauts contre les bases militaires et les bâtiments gouvernementaux dans plusieurs régions du Mali, illustrant une montée de l'insécurité. Donc, gouvernement indien à cette crise, l'Inde a qualifié cet enlèvement d'inacceptable et collabore étroitement avec les autorités maliennes pour retrouver ses citoyens. L'ambassade indienne au Mali a par ailleurs émis des recommandations à l'attention de ses ressortissants, leur conseiller d'éviter les zones à risque et de maintenir un contact régulier avec les représentants diplomatiques. De son côté, le Mali a lancé des opérations pour localiser et libérer les otages, bien qu'aucune déclaration officielle n'ait encore été faite sur l'avancée des recherches. Donc, comme Mali sera sous là, comme Indien ko luma son, ko luka jamano dongana Mali kono ko ka mine ko ma be uluma de, ko Mali autorité moko ka fere sugu beke ko kunyini ambe ala deli ala kato Indien nyuman kayi. Fen be kay Mali sura suma fen kay Mali ma ambe ala deli ala karano srai. Anga duwa uyodi. Donc Indien ko kama be uluma bi kama be machine. Uye fenge ke unanga ambassadeur nyogonye kama be ma fieu ko luka moko ka enlever angel me mu fo Mali autorité moko ngena et bama ci wale moko ka stratégie de dore ou be investir les investisseurs étrangers mamunu be fekana ijunu jo Mali kono ou be kol de la décourager 600 donc anga fere sugu beke ijunu me oro mina Mali autorité moko ka fere sugu beke ou ka ye oro ni sécuriser. C'est très important. Parce que nous avons attaqué Tchessa, ni mamana investissement ke Mali kono. Finalement, ABG Mali économique.
Mali mogo be usine ka jɔ baaraw ka sɔrɔ usine saba mun fɛrɛlen filɛ o mogo bɛɛ bɛ taa chômage la o fana maɲi Mali économie ma mais an tɛ ne tɛ jalakili kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ maa si jalaki a kɛra an bɛ dugawu de kɛ Ala ka to indien ka ye ne kɛ nin ka kuma danw di mais yɔrɔ min ma diya ne Segu Tunkara ye dɔɔni nin ko la o ye ko sumu u taara sumu de sigi dɛ ne ye nin ye bi ne y'u ye sigi u bɛ sumu an ka jamana attaquera an ma tila sukasi la den ma décrété président ma bɔ ka discours kalan o ma bɔ tuguni aw taara sumu fana sigi ka k'i n'a fɔ foyi tɛ Mali kɔnɔ a fɔ nin bɛ sɔrɔsiya yɛrɛ kanu don mɔgɔ la Mali kɔnɔ a ye sabali Abdoulaye Diop ko ka di n ye n tɛ fɛ k'i critiquer tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ ka munumunu salo jakumani salo depuis kelen fɛn tɛ ni Diop cɛ dɛ voilà a ko ka di n ye de parce que ni mɔgɔ ye ɲumanya kɛ ka caya i man ka girin ka ye ne tɛ bɛɛ critiquer quoi ne bɛ mɔgɔ minnu critiquer transition kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen mais Diop ko ka di ne ye ne yɛrɛ kun ko ne Assimi Goïta bɛ ka siran ko ka Diop kɛ président ne yɛrɛ de la k'o fɔ ka tɛmɛ ani Sadio Kamara ni Sadio Kamara ma na ko Diop ko ka di ne ye quoi tiɲɛ yɛrɛ la hali sisan Diop kanu bɛ ne dusukun na mais Diop kana sɔn i ka ye ɲɔgɔnna si wɛrɛ la maliyɛn bɛɛ ka image lajɛ dɛ voilà a ye image lajɛ voilà Maramba de filɛ dɔnkilida la tan n tɛ fɛ ka sɔn kala quoi Maramba de filɛ dɔnkilida la n ɲɛ tɛ Diop sigilen na Diop sigilen filɛ nin fini finman b'ale de la vert b'a la n ɲɛ tɛ nin ye Diop de tantɔ an ɲɛ tɛ Diop la nin de ye Diop ye voilà bon a bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan yarɔ a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ Maramba bɛ dɔnkilida la a bɛ ka sumundumani kɛ bon mɔgɔ de sara Mali sɔrɔsiw dɔw de sara walahi a tɛ hali kunɲɔgɔn kelen hali u ka sarakabɔ ma kɛ fɔlɔ hali u su ma don fɔlɔ aw bɛ ka taga sumu sigi Bamakɔ kɔnɔ o fana man ɲi dɛ comme tiɲɛna n tɛ se ka fɛn fɔ président Assimi Goïta ma nin kelen na parce que n ye Diop de ye ka kɛ bon Diop dun fana ko ka di n ye tiɲɛ yɛrɛ la Diop i ko ka di i ye ko bɔnbɔnni kalama kana to ka nin kɛ n b'i deli yɛrɛ de quoi walayi Diop ne tɛ ni mɔgɔ nin kɛ ne bɛ sanpɛrɛn jogo tigi mais i ko ka di n ye quoi parce que nin ye siɲɛ fɔlɔ n k'i ye nin ko ninnu na bon ni mɔgɔ ma deli ka ko kɛ n'a y'a kɛ siɲɛ kelen i bɛ chance d'a ma Abdoulaye Diop kana sɔrɔ i ka ye ɲɔgɔnna si wɛrɛ la an y'i ka discours dɔw ye bi i bɛ ka kuma ɲumanw fɔ a ka d'an tulo la i bɛ ka faransi walondogo don ka d'an tulo la mais kana sɔrɔ i ka ye nin ko ninnu na quoi i b'a ye Mali kɔnɔ tulonkɛ de cayara tulonkɛ de y'a to ni banbacɛwale mɔgɔ ye aw ni Ala cɛ 2012 et 2022 2021 2022 2023 o san saba kɔnɔ Mali armée de tun bɛ taa terroriste yɔrɔ ɲini hali terroriste maa 10 kun tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan mais bi olu de bɛ moto ta ka tɛmɛ vis-à-vis mɔgɔw b'u ye olu de bɛ taa Kayi attaquer ka Bamakɔ yɛrɛ attaquer ka Bamakɔ aéroport attaquer parce que aw ye système dɔ de bila Mali kɔnɔ aw nana politique kɛlaw de wuli a ye bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na voilà les conséquences an tɛ fɛ nin de ka kɛ an kun tɛ fɛ nin dɔrɔn de ka kɛ plus an bɛ diviser plus an bɛ fɛngɛnya an ka sɔrɔsiw sara o su ma da aw bɛ ka taa sumu de sigi tiɲɛ nin fana gɛlɛyara dɛ ne ye Diop de ka kɛ dɛ ne tɛ baga mɔgɔ si ma ne tɛ baga Modibo Kone ma na ne tɛ baga Assimi Goïta ma na Abdoulaye Diop ne ye de ye dɛ ne tɛ baga mɔgɔ ma o kɛlɛ fana ye fɛn dɔ ye kana baga mɔgɔ ma kɛlɛ bɛɛ la parce que n'i ye mɔgɔ kɛlɛ nkalon kan i tɛ s'a tigi la koyi n b'o fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna c'est à dire ni ne ye mun ye ne b'o de fɔ mais Abdoulaye Diop an bɛ kun min fɛ k'i la di kana kɛ bilen quoi deli yɛrɛ de don i y'a mɛn voilà donc maliyɛn ni ne kun y'an ka vidéo ye et puis indiens ye an ka sɔrɔsiw indiens ni ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka taga indiens ka mɔgɔw yɔrɔ ɲini ala ka mission ɲ'aw bolo donc ni information de kun b'an bolo ka fɔ bi ala ka barika don Mali la maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔpɔrɔ bolo urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ n'a ka banque information bɛ a somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro enregistré ka téléphone n'u tɔgɔ m'u ka carte n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko fana dɔ dɔrɔmɛ kelen sara wari ciko filanan sabanan bara 1 € 99 c'est 10 € 200 dɔrɔn donc o de kun don a kan bɛɛ caw